sabula dugutigi ta ani kɔnɔntɔn ani balo tɔni 40 ani tɔni 7 min ye ayiwa jahadimaw ye u filɛ k'o dugutigiw deminɛ ka t'u dogo bon jabate i k'a dɔn dugutigi ta ni kɔnɔntɔn sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn dugu jamana bɛ ɲini ka wuli ka sababu kɛ kunnafoniw kɔni y'a jira Bamanju sina ka taa ninnu bɛlɛ u bɔtɔ i k'a dɔn ba ɲumankɛw kun y'u wele ka tɔni 40 ani 3 d'u ma balo la k'u ka taa tila mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ bon jabate i b'a ye k'a fɔ min ye commissaire à sécurité alimentaire ale ka dɛmɛkun don ka ɲɛsin dugutigi ninnu ma a fɔra dugutigiw kana jihadisiw filɛ ka t'u bɛlɛ u natɔ ka bɔ balo ninnu minɛyɔrɔ la bon jabate k'a dɔn k'u bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka t'u dogo sɛbɛnnikɛlaw ko balo min fana b'u bolo k'a bɛɛ minɛ nka nin ko in a ɲɛ dɔnnen don bon jabate sabula nin ko in de kɛ abada ni dugulama dɔw ka janfan tɛ sabula olu de nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ min ye dugutigiw ye u bɛna taa nin yɔrɔ in na u bɛ taa nin balo in minɛ ka na bon jabate sɛbɛnnikɛla ko a ɲɛ dɔnnen don sɔrɔsiw tɔnsi jɔlen don maa saba kɔni bɛ dugutigiw la u ye minnu bila sabula olu kɔni ye maakɔrɔbaw ye san 95 ni 5 u y'olu bila olu ka t'u kaso min ye dugudenw kɔni tɔɔrɔlen don nin kɛwale minnu bara ka da ɲɔgɔn kan min ye Bamanju ye u b'a dabɔ a kama de koyi bon jabate sabula ni nin kɛra min ye duguden bɛɛ lajɛlen jaabi wuli nka faamuyali bara ka na an ka jamana yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na maa minɛ ni maa dogo Bamanju kɛwale y'o ye bon jabate sabula ni dɛsɛra i k'a dɔn ɲɛngwɛn fo ka maakɔrɔbaw minɛ ka t'olu dogo balo ninnu fana u y'o bɛɛ lajɛlen cɛ Yuwaru mara la bon jabate u kɔni kelen bɛ ka tabali gosi fa bɛɛ lajɛlen la cɛw ka fara ɲɔgɔn kan waasa dugutigiw bɛ bila cogo min bon jabate k'a dɔn Bamanjɛ wale a bɛ kunjɛ nka a ti jade bon jabate k'a dɔn awa bingani wale siɲɛ 2 k'a dab'a kama k'a bɛɛ lajɛlen kɛ waati kelen a kun de ye i k'a dɔn u ka se ka se sɔrɔ nka yangadi ye ɲɛ min ye Tombouctou ani Bɛr bon jabate k'a dɔn Bamanju nin jamakuluba in dimanche tɛmɛnen octobre kalo tile 6 bolofara min n'o ye gati ye bon jabate k'a dɔn u sina ka Bamanjɛ wale cɛjugu boloda i bi dabalijugu ni fɛrɛjugu fɛn o fɛn dɔn k'a ta ka ɲɛsin Bɛr pɔsu ma ani Tombouctou dugu kɔnɔna bon jabate k'a dɔn a kɛkun ye jatigɛ ye a kɛkun ye jama ka haiba bon jabate a kɛkun ye u ka se ka tiɲɛni caman kɛ nka e kɔni ɲɛ sɔrɔla don de sabula sɔrɔsikuluw labɛnnen kun don k'u kɔnɔ bon jabate k'a dɔn marifa juguma min bɛ yen n'u k'a ma ko obu bon jabate k'a dɔn kɔni y'o fili cogo min u y'o fili bon jabate maa minnu bɛ kisɛ ani bɔmu don u yɛrɛ la k'a don mobiliw kɔnɔ k'u yɛrɛ ni ka tiɲɛ bon jabate k'a dɔn caman den fana u y'o labɛn k'u kun da Tombouctou ani Bɛr kan bon jabate k'a dɔn o y'a sɔrɔ sɔrɔsiw labɛnnen bɛ k'u kɔnɔ a bɛ yɔrɔ jan bɔ bon jabate i k'a dɔn yangadi ye a fɔra ko hi yɔrɔ min sɔrɔsiw y'u natɔ to yɔrɔ jan fɛ bon jabate n'u ko law cɛden min ni bɔra ani min kolo n'a bu yɛrɛ kɛra bon jabate o ti dan ka ban sɛbɛnnikɛla ko u ka cɛngana dɔ bɛ yen o yɛrɛ de kun ye kɛlɛkuntigi ye koyi u k'a ma ko Aliza Uldu Yeya bon jabate k'a dɔn o fana ni tora la ni cɛ duman caman sɛbɛnnikɛla ko sabula u y'a ye k'a fɔ sigi kelen don k'an kɔnɔ yan man di o tuma an ka kɔsɛgi bɛlɛ da i b'o da jamana min kɔnɔ kɛlɛbolo min kɔnɔ o tɛ Mali sɔrɔdasiw ye o y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw kelen bɛ ka labɛn kɛ sabula a donnen don k'a fɔ n'a gɛlɛyara bɛɛ u bɛ kɔsɛgi bɛlɛ da minnu b'u kɔ bon jabate u n'olu ɲɛ nana kɛ 4 ye n'olu fana ko law bon jabate k'a dɔn ka cɛden caman ni yɛrɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko kɛnɛ in kɔni ka su min dɔmɔna a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na minɛn caman de sɔrɔla min ye telefoniw ni motow ye bon jabate i k'a dɔn kuranɛ dɔw fana kun b'u kun sɛbɛnnikɛla ko ani birifiniw a ka ca et chef d'état-major général o ka kunnafoni na a y'a jira k'a fɔ Bamanju ka kɛwale de ye nin n'u ni tɔɔrɔla ka tɔɔrɔ n'u y'a dɔn k'a fɔ taayɔrɔ tɛ bilen bon jabate o tuma an ni ka to a la an bɛɛ ka daji u bɛ sɔrɔ k'o baara de boloda a ko nka sen kɔni a da ma da u la sabula minɛn min ɲɛna ni minɛn min minɛna ani cɛdama min ɲɛnama minɛna min fara bon jabate k'a dɔn a fanga ka bon a ko minɛn minnu n'u bɛ kunnafoni di ɲɔgɔn ma n'o ye équipement de communication ye bon jabate o caman de minɛn'u bolo
bolo sabula y'a ɲini k'a fɔ k'u bi boli sa k'u bi t'u dogo wajabati sɛbɛnnikɛla ko nin bamanjɛ wale cɛjugu min dara min ye ntɛnɛn don octobre kalo tile 7 fana ye bɔ nana k'a kalama u caman den de kun min ɲɔgɔn nɔfɛ tumutu sira in na wajabati k'a dɔn kamiyon belebeleba 2 kelen falen don hadamaden la n'o y'u ka kɛlɛkɛcɛw ye kelen dɔ fana o sɛbɛkɔrɔ fan bɛɛ n k'i ɲininka ayiwa min kɔni ye ngi ɲininka min ye ayiwa minɛnw ye wajabate i k'a dɔn n'u ko law bɔ kɛra kalama yɔrɔ jan wajabate o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn ta kɛra olu fana ka k'olu bɛɛ lajɛlen suma sɛbɛnnikɛlaw ko an bɛ don min na ko bi wajabate maa bɛ se k'a fɔ ko tabarikala sabula bamanjɛ wale cɛjugu wajabate k'a dɔn min tɛ ala ko la min tɛ diinɛ ko la k'an ka jamana minɛ k'a kɛ law ye k'a kalaya wajabate sɔrɔsiw kɔni kɛlen k'a dɔn u nata daw kan a ko min ye bamanciw ka dana juguya n'u ma sɛgɛn anw fana tɛna sɛgɛn u nɔbɔli la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ mali fini saba tabaw ka kalenkan min kɛn bɛ jamanadenw ye i b'a ye k'a fɔ kalenkan ninnu k'u bɛ ka bɔ a sira fɛ dugu jɛ ko 20 sɛbɛnnikɛlaw ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye opération maliko i b'a ye k'a fɔ min ye commandant du secteur 3 karamɔgɔ dɔ b'a tugura ale ɲɛmaaba n'o ye colonel Seydou Basiru Ɲangado ale n'a ka jamakulu wulila ni ka taa ɲɛda cɛdenw kan sɛbɛnnikɛla ko o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye bamanciw kɔni firin kan de kɛ bɛri kan ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen n'u tun b'a dɔn u ta se fila sabu hakilila k'a fɔ k'u dan bɛ sunɔgɔ de la sɛbɛnnikɛla ko a ko mali kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ o ye bereburusiw de ye ni ka tila ka dɔ fara olu kan i b'a ye k'a fɔ bamanciw ka dana juguya o ye firin ka ɲɛsiw ma tuma min na karamɔgɔ dɔ b'a tugura min y'an ka cɛdenw y'a yira k'a fɔ anw dafalen b'a nin na min ye cɛ minnu bɛ n'u y'u da k'u kantigɛ ni ka mugujugu kɛ k'u yɛrɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ dɔw ye suraka waati da hali sini olu bɛ taa sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kɛlɛkɛ minɛ juguma mun minɛna ka b'u bolo i b'a ye k'a fɔ dakusi bonyara fo k'a damatɛmɛ mali ye daraja ni dawula ni kunnaja min ko baara la sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye commandant du secteur 3 opération maliko ale ɲɛmaaba kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ t'u fo k'u waleɲuman dɔn yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman ni foli ka kan sɛbɛnnikɛla ko min ye colonel Seydou Basiru Ɲangado ye n'a ka cɛdenw y'a yira k'a fɔ mali kɛlɛkɛcɛw jɛlen ɲɛna bɛri o kuma k'a yira k'a fɔ aw ye kalenkan min kɛ aw bɛ k'a ka baara k'a kɛcogo la o kuma foyi de ma ɲi k'aw bɔ aw nɔ na o kuma a ye kalenkan min kɛ a y'a dɔn k'a fɔ ko min ye jamanadenw de sigi bɛ ka aw lajɛ n'aw siranna jamanadenw bɛ mun de kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye kɛlɛkɛcɛw ye kalenkan kɛ i b'a ye k'a fɔ colonel ɲɛna k'a yira k'a fɔ an ye kalenkan min kɛ n'an ni bɛ minɛ yɔrɔ yɔrɔ la i b'a sɔrɔ ko ala de y'o latigɛ sabu saya don balo tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye colonel Seydou ye i b'a ye k'a fɔ a ye bilasirali minnu kɛ mali kɛlɛkɛcɛ bereburusi ni a ɲɔgɔnna minnu bɛ bɛri kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko nin bɛna dɔ de fara olu ka hakilina kan min ka se ka bɛri n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi juguw ka dana juguya o kana se ka taa ka mali dugukolo fansi sɛgɛrɛ